arabadona octobre kalo kile tan nani ambalma o bisimila malak cuka don kibaru kene kan bi kibara munu mambolo kada kulo kan o de trata do octobre kalo kile tan saba bingal ka wala do kon tara ka mali finitigu ko ni segere mopti marala kibara munu serama ulu kon ne ya yire ka fo mali finitigu ulu kon ka daga yorom kon be sokura bankas wala jugu tabaga do kon ne bingal ke wala ta kan yasi o finitigu nunun kon ma ni ayire la ka fo ko mo ko non ulu kon ni bonela unina o koni ko kele ulu koni wole bla finitiki wero koni ma wala sa chokam ulu koni bese ka laben koni sabati ka ni bingal ke wale nunun koni mine finitiki wera munun koni willa ola ni bingal ke la nunun koni mineli kama ka ulu koni to uga baraw konna paraku ale koni pon sanfe ni bingal ke la nunun klala ka janda o finitiki wera koni fene nyaye no ni o koni fene kera sababu e finitiki fla koni bonela anina o sababu yala ni ata kala je ni don kelen koni kama ni bingal ke wale flying koni na mali finitiki tan kelen koni bonela anina mun kane bingal ke wale tabaga nunu yara koni ka fanfela e ayira la ka foko mo tan saba koni fene bonela anina ulula nga alibi sega sega lu kon mesina kibara were mana bo ko fe ambo da kluka kibara were mambolo ka da kluka ode tratado octobre kalo kile tan saba wale jugu tabaga ulu kone bingal ke wale ta kanyasi dogo jo mobli do kon ma ni o koni sababu yala mo tan nani ulu koni bonela unina ni ayira la ka foko finitigi flak me o mo tan nanna kibara mun serama ulu kone ayire ka fo ko ni dogo jo mobli koni bajangara ko akonu meka ha akunda bankas de kani kata dogo joyenno o koni sababu yala jatga wala tabaga ne kon fle ka sirada ni mobility gi nunun koni nye ni ga soro ka matan na ni nyokona koni bone unila nga ame wakati mna iko sisa marfatigi munun koni ye ni bingal ke wala nke ama soro ka do makele munun kondo ga kibara were mana soro o ko fe amboda okluka kibara were mambolo ka da okluka ode karido nshufe ka duguje tenendona octobre kalo kile tan fla ayira la ka fo ko chem kon kunye ayira filika jigin ka bo 3e pont sans fait ko ashuyera hakila jigina ni do ko fele konna ni che ko alere ko ni mbora akaso ni gata 3e pont ko ni sans fait ni aka mobile ka soroka amuso wele ka fo yana ko o ko ni kana mobilita ni ka ada oklo kan fene ko ale ko ni bena ayira faka o koni kele muso koni ye alimana o koni wele nga sebita ke ni yoro ina wakati mina ko o koni kera ka soro ko chain koni kuye aka finu koni bebo kabla ni nga soro ka afilika jigi 3e pont kono nga o ko koni kele sira wera o fene kon klala kana ka yire ka foko chere koni dona taxi kono ko kataka ko fini kunte o chere koni fenela o koni kele che ale koni ka saya ko toro sikalate nga bi tratado octobre kalo kile tan nani ayire la ka foko che koni suyera bajila kawla doni aka fo tenendo ni che koni kele ka fili baji kono o koni feneta temelen ko fe kena chiwati ma wara fene klala kata ayire fili tuguni 3e pont kono ayire la ka foko o fene kunye moto tigi doye ko o kunye che mun koni si kumbeta sambina nun koni nyokona la nga ambe wakati mne ko sisa ama seka don folo ni mo kon kon kumbeka uyere faka kumna nga amana kibara ya musoro okula amboda okluka kuna fanu kunjala kibara were mambolo kada kuloka ode ka keni tratado e octobre kalo kile tan saba ayira la ka fo ko coronavirus era makelen la mali jamana kono ko wa ko matan kele era kon fene no wala ka bo coronavirus banala coronavirus kon yera makelen kon na o kon tigi ke ba kai marala o sababu yala kabika coronavirus damne malla ay mo mun koni mine ulu koni dafala mo basaba keme fla aleni bi konon ton wolon vlala wa mo mun yera kon fene saraka sababu ke coronavirus ulu koni dafara mo keme aleni bi sabani flala wa mo mun yera kon fene no ala ka bo coronavirus la ulu yera kon fene dafala mo bafla ani keme duruni binan nanina o sababu yala mali jamana nyamo kan kelimbe ka lanyini bela jelen ko ni kelengele na fe albi sanaya wale anka ulu matrafa wala sa chuga amna amse kan bana chugun ko ni kele ka bon anga jamana kono ambal ma ni ne kuye aka bidon kibaruye ka daw kluka aninche aka kuluma jola o kambe anyogona were